sawa samba fulani mwana woro bi dogokun kile galo ye ka dali masafo ne ka wali mandon o ka fonisira bala anga ka sangani bi yirale ya ona kokura ne kanu ba chamanu musuma dimzeni mabakoro ula ne seti alafo ula ni seti alafo longo fa ne laba ka kanu ba chamanu musuma fo dimzeni mabakoro o fo longo fa amma sa chamanu musuma ko lu fo ko wali mandon mini ne bela ka duoke uye bada bad to ngala bisiga sija ane kene ane ko du o ma muni fatura ala ka siga fisawo mani yayi wala ka fo bidu ntene yi diliko oblaka gelo domine ganye so madina jemu kan ne do okonna adama sama ke bala jitu mbala mode en sokoma amban sokoma ko ni basitila dalatan de madu basifueti bumana ko ni mami de no de na fachan club makiri kan afra fachanka en sokoma amba ko ni basiti amba latan alhamdulillah amba bi de nay do ko ndamino do sebe wala fuli ka tarabi kan bati man musoma odo ni watina ko so ama la jelke de kulu bala de fo odo olu de ante sekanta ni na olu fulla ma milliard de sigile no sisa kan on ko ni laje odo wala sa obsega jemuka ka le soro tugumna ngame bulba amata kaduma ko bisimla kokura odo adama sama ke kifo ke wali madon ajabato mata television français ratana ni yaf ma balade da ko min ne jemkana mata fiani bon sewono oni ka soro asekana obebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka unene jela mon père nika mais ani mo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do bien mangani sisan wani ye teko jara te zara tew ka tedi abi sampi sababo ni te wala be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même vie ya kli quoi appelez moi wa de ma on est de tew ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebe ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bitu beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nya so ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejuke semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora ko la fole werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyare la immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kala ka daga juru be bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya kule ana EPC Lude bela jele wasara Abebida mineya Malila anga izunu be simangla anfe na be keni jinsilge nani jin laban binen kroye mi na famele do anfe CMM ale be simangla wasa kase ka unga haminango bela jeleta anga sanche ukono do ka bara fanga kapo
a fanba ye béton armé ye so ani baara caaman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caaman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman ye a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛnpɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Bitɔn bala mɔden Adama Samake kosɛbɛ ni an bɛna ko kura jɛmukan kɔnɔ ayiwa bitɔn bɛnɛ ye wa bidu sɔngɔdonna jɛmukan don bamananw ka kuma don ko don bɛna dugu kan tɛ kosɛbɛ ni wulila k'i to ma don min na a k'i bɛ o la k'o de kɛ o la bi jɛmukan ma daminɛ ni o de fɛ ko ɲɛjɛ kuma kunnafoni an bɛ taa i fan fɛ tɛ yala sani an ka don jɛmukan tɔw kɔnɔ o don awɔ donc bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an bɛ a daminɛ ni Coupe d'Afrique des Nations a bɛ musolakaw ko fɔ ni n'a ta ko 10 an naaninan ye n'a kɛra kɛmɛrɛkaw fɛ yen kosɛbɛ donc ale tile fila dolaciw bɛɛ kɛra ka ban groupe A kɔnɔna na Sénégal ale bɛ sebaga sɔrɔ Kenya kan 1 ni 0 donc Maroc bɛ sebaga sɔrɔ Algérie kan o fana 1 ani 0 donc o bakuruba la Maroc bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la jɔyɔrɔ filanan Algérie jɔyɔrɔ sabanan Sénégal jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Kenya bolo donc groupe B o fana deuxième journée dolaciw kɛra Afrique du Sud ale ni Côte d'Ivoire olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 donc Burkina Faso ale bɛ sebaga sɔrɔ Tanzanie kan 2 ani 1 donc n'i y'o fana bakuruba ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la donc jɔyɔrɔ filanan o bɛ Tanzanie bolo jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Burkina Faso bolo donc jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Afrique du Sud bolo donc groupe C deuxième journée dolaciw jaabiw la dɔrɔn donc Égypte ale bunna Malawi ɲɛkɔrɔ 3 ni 1 donc Nigeria ale bɛ sebaga sɔrɔ Zambie kan 1 ani 0 donc ni olu fana ka jɔyɔrɔ ko ta k'a lajɛ dɔrɔn Nigeria Malawi ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la jɔyɔrɔ filanan o bɛ Zambie bolo jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Nigeria bolo jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Égypte bolo donc ka bakuruba kuncɛ dɔrɔn n'o bɛ Mali yɛrɛ ka bakuruba ko fɔ dolaciw kɛra surɔ donc Ghana ale bunna Cameroun ɲɛkɔrɔ 1 ani 0 donc Mali ale ni Cap-Vert o balontan o banna 3 ani 2 ka Mali kan hali n'a sɔrɔ Mali ka première sortie la an cira Cameroun fɛ deuxième sortie walasa an da ka don kow la donc fan kun ka sebaga sɔrɔ sebaga kun wajibalen don an kan donc musolakaw u y'o de bila u kunna walasa ka sebaga k'ale sɔrɔ Cap-Vert kan 3 ani 2 donc o bakuruba la dɔrɔn Cameroun ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la jɔyɔrɔ filanan bɛ Ghana bolo jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Mali bolo donc jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Cap-Vert bolo donc o la sa troisième journée ballontan n'o bɛ phase de groupe ballontan labanw ko fɔ donc o bɛ daminɛ bi lundi donya in na 20h wagati Kenya ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc 20h kelen Sénégal ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc groupe B o troisième journée bilalen n'o ka sini tarata k'o makɔnɔ 20h wagati Burkina Faso ale bɛ Afrique du Sud bisimila 20h kelen donc Tanzanie ale bɛ Côte d'Ivoire ale b'o bisimila groupe C o troisième journée ballontan bilalen n'o ka mercredi k'o makɔnɔ 20h wagati Égypte ale bɛ Nigeria bisimila wagati kelen Malawi ale bɛ Zambie bisimila donc Mali ka bakuruba n'o bɛ bakuruba laban ko fɔ o ballontanw bilalen n'u ka alamisa don k'o makɔnɔ 20h wagati Cap-Vert ale bɛ Cameroun bisimila o 20h kelen Mali ale bɛ Ghana bisimila walasa ka tile sabanan ka o ballontanw ka o kuncɛ cogo min na Adama Samake ni faamuna kosɛbɛ k'i fo kɛ nɔ dɔn ale b'i fɛ ko ɲɛjɛ dun kun kan Afrobasket U18 cɛw ani musow lahala jumɛn bɛ o la Afrobasket n'o bɛ tali kɛ cɛlakaw ni musolakaw minnu si tɛ tɛmɛ san 10 ani 8 kan o Coupe d'Afrique des Nations o bololannen don Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la match ninnu bɛɛ kɛ Abidjan ale kɔni kɔnɔna na donc cɛlakaw fan fɛ an b'a daminɛ n'i y'a o ta k'a lajɛ dɔrɔn donc groupe A o ye bakuruba kɛ bakuruba 3 groupe A Côte d'Ivoire bɛ yen a fara Égypte Tchad ale ni Nigeria donc groupe B Mali Madagascar Gabon Maroc donc groupe C Cameroun Tunisie Rwanda ale ni Sénégal nka cɛlakaw fan fɛ Mali de tena ni titre baw édition tɛmɛnen ale de wulila k'i jɔ n'a ye mais n'i y'a palmarèsiw ta k'a lajɛ cɛlakaw fan fɛ Nigeria ale de ka talen ka ca ni bɛɛ ta ye bon ale y'a ta siɲɛ 7 donc Égypte siɲɛ 6 donc fɛn bɛ Angola siɲɛ 4 Mali siɲɛ 3 k'a la donc Guinée Conakry ani Sénégal olu ye 1-1 k'a la donc musolakaw fana olu ka bakuruba ye bakuruba 3 groupe A la Côte d'Ivoire bɛ yen Centrafrique Ouganda ale ni Kenya donc groupe B Mali Maroc
Maroc, Égypte, donc ale ni Benin. Donc groupe C Nigeria, Cameroun, Sénégal, ale ni Tunisie. Musolakaw fana fan fɛ kɛmɛ ne kun bɛ Mali fana bolo. Donc on va yira cɛw ni musow fan fɛ parce que tugu la U18 la donc an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Donc o palmarèsiw la Mali musolakaw fana de ka talen ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta samara. Donc olu ka ta ko 18 na musolakaw y'a ta siɲɛ 9 de. Donc Sénégal, Égypte, Zaïre olu y'a ta siɲɛ 2. Donc Tunisie ale ni Angola olu y'a ta siɲɛ 1. A baaraw bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma ni kalo tile 5 n'o bɛ bɛn arabadon ma donc a kuncɛ u ti kalo o tile 16. Adama Samake an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an ka cɛni muso sanfɛ cɛni filibaw ye ni o ye basket kɛbaw ye k'a fɔ nin ye kibaruya duman ye ni Ala sɔnna ma u bɛ taa ɲinɛ tugun u bɛ tila ka segin n'a 2 bɛɛ ye cɛw bɛ segin n'a ye musow bɛ segin n'a ye n'i y'o kuma fɔ i ye e bɛ sɔnni sigi a kan ko n'o fɔ i ye o la Adama Samake an bɛ taa di walasa ka se ka kunnafoni kun cɛ o dɔw ye kunnafoni kalama minnu bɛ ɲɔgɔn ma ko nouvelle rendez-vous kosɛbɛ donc o la dɔrɔn an bɛ a daminɛ Bamakɔ ligi donc ale ka ligi sigiw kɔni kɛra dɔgɔkun ale kɔnɔna na donc n'i y'a ta k'a lajɛ Ligue de Bamako ɲɛmaa ɲini o kun don donc président sortant o kun ye Issa Sidibé donc nin wagati la sa maa min kɔni nana ale nɔ labila nin wagati la Abdallah Babi donc ale de taara ka kɛ Ligue de Bamako ale président ba ye donc ale sebaga sɔrɔ Issa Sidibé kan donc ale ta kɛra voix 19 Issa Sidibé ale ta kɛra voix 15 ye donc toujours ka to kunnafoni misɛnmanw na dɔrɔn Côte d'Ivoire degeli karamɔgɔ n'o de Emers Faye donc ale kɔni yirala k'a fɔ k'ale tɛ Côte d'Ivoire degeli karamɔgɔ ye bilen o contrat min kɔni kun dira ma o bannen kɔfɛ donc Côte d'Ivoire ale kɔni ma contrat renouvelé bilen donc ni kɔni Emers Faye ta k'a lajɛ donc ale yɛrɛ CAN 2023 ale y'o ta ka di Côte d'Ivoire ma n'i y'a ka bilan yɛrɛ ta k'a lajɛ a nalen Côte d'Ivoire équipe kunna Coupe d'Afrique 1 o b'a bolo donc a kɛra meilleur entraîneur de la CAN o kɛra 2024 la donc a fana Coupe du Monde in na ale de Côte d'Ivoire qualifié ka taa wa Côte d'Ivoire fana ale de taara n'a 16e de finale la donc kunnafoni misɛnw na dɔrɔn fɛn min an ka maliyɛn dolancilan bɛ yen o bɛ tali kɛ Mamadou Sangare ni dɔw kama gauche ni milieu de terrain don n'a si bɛ san 24 na donc ni a tun bɛ ballon tan Racing Club de Lens ale la France jamana kan ni wagati la ale a signé Brentford la donc n'i y'a ta k'a lajɛ san 5 contrat a ye o signé n'i y'a yɛrɛ ka contrat dagosi wari ta k'a lajɛ donc 48 millions d'euros donc o y'a ka contrat wari an bɛ se ka fɔ cogo min na donc n'i ye a yɛrɛ ta k'a lajɛ Lens fan fɛ salon a saison ɲuman kɛ donc a ye match 33 de kɛ donc ka 30 sɔrɔ ka don ka passe décisive 3 ka o kɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ ale de fana bɛna histoire kɔnɔna na maliyɛn joueur la mun fana ka contrat wari bonyana ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan donc an bɛ se k'a fɔ cogo min na donc an bɛ se k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi fana salon donc ale de ye Coupe de France ta ka tila ka prix Marc Vivian Foyi farafin dolancilan bɛ yen mun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye donc ale de y'o trophée sɔrɔ. Adama Samake ne min ye e da kɔni i bɛ da fɔ ten dɔrɔn mun ne tɛ k'a fɔ ten hali cɛ ye k'i bɛ k'i wale ɲɛ dɔn donc k'a kuncɛ dɔrɔn Zinedine Zidane donc ale kɔni taara ka kɛ Faransi degeli karamɔgɔ kura ye donc ale taara Didier Deschamps ale taara o nɔ labila donc san 4 kɔni de dilen don a ma o san 4 na donc o kɛlen don ka proposition de k'a ye walasa a bɛ se ka o na ni trophée ye cogo min na donc Ligue des Nations 2027 voilà k'a k'o ta donc fo ka taa se Euro 2028 fo ka taa se Coupe du Monde 2030 ma donc o de dilen don a ma. Baasi tɛ Adama Samake ne b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ kunnafoniya a jɛra wa a jɛlen ko toro tigɛ o kuma kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Adama Samake n y'a fɔ i ye don min na dugujɛkan don o b'a to ni min fɔ i ye hali bi jamukan tɔ an k'an tɛgɛ nɔnɔ bɔ a nɔfɛ a y'a sɔrɔ ni labɛnw sabatilen don est-ce que an tɛ taa an ka technicien fan fɛ sani an ka se ka jamukan ni k'a tɔ ni k'a ɲɛkuru sɔrɔ o bɛ bɛn. e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye
a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infuser de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te yen sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. daminɛ Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara ka fu ka wali ɲuman dɔn Amadou Kamara kɛ ni sɔgɔma awa ni sɔgɔma ko baasi tɛ ala tɔɔrɔ si tɛ Dabakɔrɔkaw kɔni baasi tɛ k'i ka taa b'o ye alhamdulilah Bamanankaw fana ka kɛnɛ baasi t'o si la a diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ de alhamdulilah yirimajɔbaw baasi foyi t'u la siga t'o la alhamdulilah baasi t'u la tabarikala k'i yɛrɛ fɔ k'i waliɲuman dɔn foli diyara bi tɛnɛ kokura kosɛbɛ an bɛ dɔgɔ jɛmukan kɔnɔ hali bi kosɛbɛ i n'a fɔ an b'a deli ka kɛ cogo min na kosɛbɛ kosɛbɛ o la n balimamuso i ni sɔgɔma an sɔgɔma kɔni baasi t'i la baasi tɛ denbaya don aw yɛrɛ bɛ di alhamdulilah alhamdulilayi nin waati ne bɛ Sirifila TV sanfɛ foli ka taga di kanuba cɛman ni musoman ma an ka sɔrɔ ka dɛmɛ jɛmukan kɔnɔna na ok salamu alaikum Sirifila TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ne ye Salamata Maimuna ye n ye Murina SRI mining directrice générale Mali la Abidjan et puis Guinée n bɛ baara kɛ min cakɛda la minnu bɛ n bolo Sikaso dɔw bɛ n bolo Kayi n bɛ foli bila ka taa ni filɛli jama bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan assalamu alaikum Amadou e bɛ tila de fɔ a ye ko bi an bɛ journée internationale panafricaine le 31 juillet 31 juillet e bɛ tigɛ de fɔ e kana ni baga tigɛ de fɔ k'e kana ni merci beaucoup an b'i fo a diyara n ye
Café Nakota, a te goyani. Ni a tara lajɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn n'a fɔ i bɔra ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na ka sanga ni e yɛrɛ ye Amadu Kamara kamarakɛ hali bi an bɛ hukumu kɔnɔ o den ye sɔgɔmadon jamukan de o la sisan Jumadon Mali jamana ɲɛmaaw ye don dɔ ɲɛnamaya kulukoro gun kan ta ka ɲɛsin musow ma n'a ka di ye farafinna o gun kan o kuma kɔnɔna na an ye wele bila muso cɛsirilenw ma ani minnu bɛ se ka masala don yɛrɛ a nacogo kan laɲini minnu bɛ a la olu musolakaw yɛrɛ bɛ cɛsiri minnu na ka ɲɛsin don in baaraw ma o de ye an balimamuso a wele kun ye Salamata muso jɛgɛ bɛ jɛgɛ dɔ b'anw fɛ yan a delila ka jɛgɛ de ɲini ne fɛ a bɛ ne tɔgɔ fila d'anw ka kule ne bɛra ne balimakɛ bozo ka jɛgɛ donna ne manila fɛ sɔmɔnɔw bɛ voyager aw ye sɔmɔnɔw a bɛ dɔ d'an ma ɲɛ ne taara Mɔputu an de natɔ ko ne y'a sama jɛgɛ la an Mɔputu jɛgɛ fɛnɛ o n'an ta ninnu tɛ kelen ye an b'i fo kosɛbɛ ka sɔn ka na an ka wele Jaba Jara Amadu a wele fo kosɛbɛ Amadu Kamara i y'a fɔ cogo min na an bɛ don jamukan kɔnɔ ka sanga ni baaraw ye nka Amadu Kamara an tɛ nin ko in bila dagirinda la min bɛ tali kɛ an tɛ ɲininka ta ka ɲɛsin ma min ma sɛgɛn a bɛ ɲɛsin a ma kɔri o b'a to an bɛ ɲininka min ta ka ɲɛsin a ma o de ye don ye a bɛ ɲɛnamaya ka da kun jumɛn kan ani e bɛ se ka mun fɔ anw ye a nacogo la bakuruba la madame ani kɔrɔ min b'a la an ko ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ ka dɛmɛ bɛ fo an k'an dɛmɛ ni ɲɔgɔn ye bon 31 juillet journée panafricaine des femmes o ye donba ye don kɛrɛnkɛrɛnnen muso cɛsirilenw ye farafinna dugukolo kan a nana cogo jumɛn na an ka farafinna musoba dɔw de farala ɲɔgɔn kan le 31 juillet 1962 en Tanzanie Dar es Salaam u farala ɲɔgɔn kan Dar es Salaam k'a yira ko musow jɔda ka bon jamana ka tagaɲɛ la musow jɔda ka bon farafinna tagaɲɛ la musow jɔda ka bon donc muso tɛ se ka to kɔfɛ k'u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta musoba minnu cɛsirilen don u k'u ɲɛsin musow ka tagaɲɛ ma musow ka jɔyɔrɔ ma k'a daminɛ sigida la fo ka taa se jamana ma ani gɛlɛya minnu bɛ yen ani tɔɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la dɔw y'a kɛrɛnkɛrɛn ka bila o kan ani musoba minnu ye mun kɛ k'o ɲɛfɔ muso tɔw ye olu ka se ka hakilina sɔrɔ ka u cɛsiri ka k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taga ɲɛ ka dɔ fara cɛsiri kan donc jamana ka taga ɲɛ farafinna ka taga ɲɛ musoba ninnu farala ɲɔgɔn kan le 31 juillet 1962 ka nin journée in créer o kama an ka musoba dɔ tun b'a la Awa Keita y'a tɔgɔ mɛn première femme débutée du absolument muso cɛsirilenba don a y'a ka discours kɛ iya donc k'a yira musow la an kana to kɔfɛ an jɔda ka bon jamana ka ɲɛtaga la siga t'a la fan bɛɛ fɛ a kɛra domaine o domaine muso i kɛra okumu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i bɛ so kɔnɔ i kan ka min kɛ i kan ka mɔgɔw dɛmɛ cogo min na i kan ka jamana dɛmɛ i kan ka sigida dɛmɛ cogo min na i kan ka famille dɛmɛ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ kuma ɲɔgɔn ye an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ o la ka kuma faamaw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o hakɛya jumɛn kan ka di musow ma o kow bɛ ɲɛnabɔ nin journée ninnu de kɔnɔ hakilina jakabɔ don don sɔrɔ tigɛ don don ani musoba minnu ye baara kɛ k'u yira diɲɛ k'u lakodɔn muso wɛrɛw ka ɲɛb'u fɛ k'i fo Mahamana halisa o siratigɛ fɛ i da sera ma sisan farafinna musobaw minnu ye cɛsiriw caman kɛ yala o musoba ninnu u jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ani farafinna ka ɲɛtaa la o jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni an b'a Awa Keita k'a f'i ɲɛna i b'u ka histoire dɔn Mali kɔnɔ a ye kɛlɛ caman kɛ musow ye pour que kɔdiw caman ka na musow ka faveur la famille la musow ka se ka lafiya sɔrɔ fɛn caman na centre Awa Keita bɛ yen hali bi u bɛ musow former u bɛ hakilina caman di musow ma u bɛ musow dɛmɛ donc o n'a ɲɔgɔnna caman donc a journée ninnu kɔnɔ musoba ninnu ye fɛɛrɛ caman tigɛ o fɛɛrɛw de bɛ sen na hali bi anw fana bɛ an sen da u sen na la an ka baarakɛdaw la
journée manasi ananga muso ton be kuma ananga muso jekulu be kuma muso ni mago be ka taga fe ka yira muso la ani yoro mina kana do ma nga jesri faso mago bana je mago bana anga sigida mago bana donc ambo ke ambe kuma muso ni sala ka bara bauke ambe jonjon takaduma ka kila ku korota tukuni ka yira ko sira ka jame ani nyoko bulambulo be nyoko bulo on a litini Samara tiana tete mina mamba ya foto mina so muso ni jamana farafina yero gunga so ba chama temina dashira misalima no awakete bi mali kono aleri kera mali muso fore min kera wasadi mali jamana kono o ba ira ka fo muso chesirlendo ayna fo ningal do bi yera bol kanyeshi odo ya foto mina ali bi Amadou Camara ya foto mina me ira foto wali mando ka foto tanya shanga do mawele ma ningali sabana ana temeno oye kasangani baro yo watla ko do Amadou Camara odeyi ka fo ni ya ata kalage do nyire nazarakana nakadi quels sont les principaux objectifs de la journée panafricaine des femmes et pourquoi reste d'actualité odeyi do nyire la nyine kuma jumbe ala ani binaka biya kadamna adamna kuma fa se bima mo be sika fo albi muna do maka nyina maya kanyishi ulu kungena uma oche o jara ni ngal jara ni ibu nya foto na odo ni sika kuma nganto la yini mo be ni domba ina eke muso chesilunga nyogondo kubulu di nyogoma ka muso joro ira parafina ebu kuluka kahira muso be se ka fen chamanke joda ka bo muso la joda ka bo muso la doronte jole ya mu be muso ka ko fene fo nyogoye fere min kan gatike ko fero tike et puis jamana nyamo ka yula muso ka la yini alibi parce que muso we taganie jamana ka taganie muso we ka taganie demba ya ka taganie muso be ko objectif ko mo be soro chugo jumena do so la me alibi chamamba be ko fe donc alibi je abe ya kubaya kata obeka parce que muso ta kele salala anso mo wale la fialeno bi shejimbe bitoro ko donc en tant que muso famba de malafia donc ba do kele ko ni kele majigi voilà donc orila alibi amanke siri muso to ka nyefu nyana ambe se kanga lafia soro chugo dumena ama nyefu nyama wo yero bisika andeme to bodi ana se ka lafia soro ana se ka nyefela soro ana se ka ankesiri jamana ye ana se ka ankesiri demba ye ana se ka ankesiri sigidai donc o fero de befo o fero betike et puis muso ba mu ni baraba oke o be yira pour que muso to fero ku chesiri ka kulu no be ka tamula abele te no de objectif ayo imana ke yero la ikara do yo ikara subula africaine yi ikara muso sugo na so chesiri no ika baraka dala ika cheke dala donc do ndi ko fo donc alibi abuda fara wa chesiri ka ba so muso were be o be fara fina du were la o fele chesiri no aka na ko senena ele de se ga yoye abi se ga fere metige na ko senena to yo muso na ko senena to ani famo ko bulu di nyoma o yota ka o doron yido bashita Amadou Camara ale yɛrɛ misali dɔ ye sabu a bɛ baarakɛda min yɛrɛ la tiɲɛna musolakaw ka dɔgɔ yɔrɔ la halisa an b'a fɔ madame Salamata donba in n'o ye 31 juillet yalwa farafina ye jɔyɔrɔ jumɛn ta musow ka leadership farafina gunka yɔrɔ farafina jɔyɔrɔ jumɛn kɛra o sira o yakubali ma ka ɲɛsin musolakaw ma ani u ye nafaba jumɛn bɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnni la n'o ye journée panafricaine des femmes ye o diyara n ye bon farafina ye jɔdaba di musow ma journée panafricaine des femmes parce que hali k'a dan programme de genre ma k'a dan musow jɔyɔrɔ baarakɛyɔrɔ la kotaw dira jɔyɔrɔ 052 voilà o taw dira donc muso kan ka ta o tali kɛra o ni muso hakɛya kan ka don a la hali gouvernement na ka daminɛ gouvernement kana yɔrɔ bɛɛ programme de genre bɛ yen nɔ donc muso jɔra ka bɔ
parafina hakili to muso la hali bi an bɛ laɲini k'u fɛ tuguni u k'u hakili to a la min dira an ma an ma jɔ a la mais ni dɔ farala kan o bɛ diya n ye tuguni. dɔ fara dɔ kan o tɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ. Amadou Camara voilà. tu es quand ɲininkali la nin yɔrɔ in na quand tu parles de leadership féminin an ye k'a fɔ Maïmouna Saramata yɛrɛ a tɛ tile 2 yɛrɛ tile 3 bɔ a ye formation dɔ fana kɛ a ye min initier ka ɲɛsin muso caman ma leadership féminin yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ a ka ɲɛfɔli kɛ an ye dakuruya ɲɛnama o hakilina in kan a jaw yɛrɛ dɔw bɛ anw bolo yan ni technicien labɛnnen don Maïmouna ka kuma kɔnɔ a bɛ se ka jaw dɔw yɛrɛ a bɛ ka a ɲɛsin musolaka dɔw ma. Tubaarkalla. O diyara n ye. Bon an ye lancement kɛ projet de don c'est un projet de 5 ans donc voix et académie leadership féminin donc o tɛ fɛn wɛrɛ ye ka bɔda di musow ma k'u kalan k'u lakɔrɔta u ka k'u yɛrɛ ye u ka sɔrɔ k'u yɛrɛ ye donc o ye muso l'autonomisation o ɲɛsinnen bɛ muso jumɛnw ma fɛnɛ min ekɔlidenw don ani min diplôme bɛ muso minnu bolo parce que ne ye baara kɛ min na ala ye dayɛlɛni dɔ kɛ ne ye dɔɔnin na ne fɛnɛ bɛ se ka min kɛ n dɔgɔw ye ani jɛɲɔgɔnw olu ka fɛɛrɛ kɔnɔna na donc ne ye nin programme in lancé donc san o san an bɛ muso k'a daminɛ muso 100 ka taa se 300 ma awɔ san o san minnu bɛ école la minnu ka diplôme b'u bolo an bɛ formation k'u kunna an b'u dege fɛn caman na pour que u ka baarako ka se ka nɔgɔya pour que u yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka baara cakɛda dayɛlɛ u yɛrɛ ye min cadre kɔnɔna na u bɛ nɔgɔya u ma cogo min na ani olu mɔgɔ minnu kan ka taga i n'a fɔ banque financement fɛn ninnu o ye yir'u la o ɲɛ yir'u la u bɛ se ka juru sɔrɔ cogo di ka taga ɲɛfɛ ou bien u bɛ se ka programme dɔw suit cogo min na an ka ɲɛmɔgɔw fɛ donc o fɛɛrɛw de bɛ an ka nin programme in kɔnɔna na donc nin programme c'est objectif final ye mun ye san 5 kɔnɔ an bɛ fɛ ka muso 1000 muso 1000 min sira kan parce que an ka yɔrɔ la muso man ca 1000 femmes donc an ka yɔrɔ la muso man ca an kelen-kelenninw dɔrɔn de b'a kɔnɔ surtout entrepreneuriat la kɛnyɛrɛye la o muso man ca bon minnu bɛ baarada fɛnɛ na u bɛ yen nɔ mais est ce que jɔyɔrɔba b'u bolo wa donc jɔyɔrɔba tɛ sɔrɔ n'i ma baaraba kɛ donc f'i ka former ka ɲa i ka se ka faamuyali sɔrɔ i ka baara tagabolo la i bɛ don baara kɔnɔ tuma i k'o dɔn i bɛ min kɛ i k'o dɔn i b'i sen da yɔrɔ min na i k'o dɔn donc an b'u labɛn tan cogoya la pour que o équilibre u ka se ka sabati minnu kɔnɔna na musow jɔyɔrɔ ka ye minnu kɔnɔna na o ye ne ka laɲini belebeleba ye ne ka kɛlɛ belebeleba minnu kɔnɔna na o ye inclusion du genre donc écoledenw minnu ka diplôme b'u bolo an bɛ se k'u dɛmɛ cogo cogo pour que u ka se ka ɲɛ sɔrɔ minnu ko la parce que i yɛrɛ b'a dɔn dugu jukɔrɔ i n'a fɔ ala ye Mali sɔn o la bon o tɛ se ka bɔ ka ban ou bien ka nafa sɔrɔ ka sɔrɔ musow jɔda ma yira an b'an jɔda yira o la an seko n'an damayira la an n'an jɛɲɔgɔnw an ka jukɔrɔma tintinbagaw donc vraiment n yɛrɛ ka karamɔgɔ ye n b'u fo a ye nin baarakɛɲɔgɔnw ye ni fana ye muso cɛsirilen ye minnu kɔnɔ minnu bɛ wele u ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni an ka patɔrɔnba ye Madani Jalo bon ale fana cɛsirilen ye denmisɛnninw ni musow ka baarako la min kɔnɔ donc n y'u wele n ka professeurs tun bɛ yen nɔ formateur caman tun bɛ yen nɔ cabinet dɔw tun bɛ yen k'u lajɛ ka ko in lajɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la cogo di parce que programme ba don an ye ministère an ye lettre ciw ma an ye lettre ci direction nationale ma n'u sera ka fara an kan ka nin ko don ba la je pense que musow jɔda belebeleba bɛ sɔrɔ min kɔnɔna na donc ko in dabɔlen n'o de kama ala ka i fanga se vraiment nin ye fɛn ye min bɛ a jira k'a fɔ parce que bamananw bɛ kuma de fɔ ko yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛ dunni na i k'a dege jɛgɛ minɛcogo la i filɛ ka muso 1000 a cɛ académie voix et leadership duuru tan ɲɔgɔnna sɔrɔla Mali o bɛɛ ka muso 1000 formé a banna tiɲɛ yɛrɛ la a ka ca parce que n'i ye muso u b'a fɔ cogo min na n'i ye muso 1 formé jamana formé parce que ni muso y'a sɔrɔ
an cɛw b'a sɔrɔ denw b'a sɔrɔ Amadou Camara an ka ɲininkaliw ye ɲininkaliw tɔw bɛ sen na waati ko de don o la Maimuna an bɛna ɲininkali min ta ka ɲɛsin e ma nin waati na o de ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ an kan ka se ka ɲɛkun jumɛn ta ka ɲɛsin musow ma farafinna musow san 2030 fo ka se san 2023 yiriwa côté bali hakilinaw ye développement durable ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ o hakilina o question diyara n ye o ɲininkali ɲɛna kojugu parce que n filɛ ka programme min d'i ma n m'a f'i ye n ko c'est sur 5 ans o tɛ 30 kɔnɔ wa o b'o vision kɔnɔ wa a dabɔlen n'o de kama bon à long terme kuntagalajan na n'a ye filɛli kuntagalajan kɛ an ka laɲini na 2030 il faut que o k'a sɔrɔ musow majorité hali n'a bɛɛ ma se ka ɲɛ sɔrɔ kilancɛ kɔni u ka lafiya bolo sɔrɔ et puis u ka bila jɔyɔrɔbaw la u ka se ka musow ka gɛlɛyaw fɔ ka tila k'a laɲini sɔrɔ o y'an ka laɲini dɔ ye u ka se ka fɛn k'u yɛrɛ ka tila ka fɛn lase u ka jamana ma ka fɛn lase u ka sigida ma o y'an ka laɲini belebeleba ye awɔ o ka ɲi hali bi i ka o hakilina taara sira fɛ yalwa musow kɛlen bɛ ka labɛn jumɛn sabati yaasa aw ka hakilina ninnu na yaasa denmisɛnnin muso npogotigininw olu caman ka wuli k'i ɲɛsin baaraw ma kalan minnu bɛ kɛ sababu ye ka taa siyansi domɛni ani minnu n'o ye e ka baara ye bi ni kɛlen bɛ k'i cɛ sɔrɔ la k'i kɔ dɔw la yalwa e kɛlen bɛ ka laɲini jumɛnw kɛ ka ɲɛsin o baara ninnu ma encourager les filles dans ce sens. Voilà o ɲininkali diyara n ye an kɛlen bɛ o fɛɛrɛ caman tigɛ i komi an filɛ ka min fɔ sisan programme min lancera yanni programme ka lancer an bɛ formation kɛ étudiants kun wagati caman hali 8 mars tɛmɛnen na n ye musomanin 20 ta logiciel an ka bɔlɔlɔ sira dɔ subahana mansin o logiciel dɔw bɛ yen min kɔnɔna na i bɛ se ka don min kɔnɔ ka sɔrɔ i ma olu ɲɛdɔn an y'o duuru belebeleba 5 ta k'o formation k'o kun pendant 6 semaines semaine kun 6 u y'o formation kɛ o diplôme bɛ yen nɔ nin semaine yɛrɛ kɔnɔ minnu ka diplôme o d'u ma o kɔfɛ tuguni an filɛ nin ye ka nin programme lancer musomanin 1000 bon fɛɛrɛ min b'an bolo a ka bon sɛbɛ dɛ mais ala barika la n'ala sɔnna an bɛ s'a kɔrɔ parce que an ka laɲini ye min ye n'i ye fɛn min laɲini ala fɛ a bɛ dɛmɛ i y'a faamu donc jɛɲɔgɔn minnu b'an na olu fɛnɛ u bɛ ka encourager dans ce sens u bɛ fɛ an ka vraiment an ka ko kɛ muso minnu ye muso minnu ka se ka ɲɛ sɔrɔ min kɔnɔna na donc o tɛ taa ni kalan tɛ fɔlɔ parce que f'u ka kalan ɲɛ dɔn i bɛ baara min kɛ n'i y'a ɲɛ dɔn donc a tɔ ka nɔgɔn parce que compétence il faut acquérir des compétences n'i b'i ka baara dɔn ko caman bɛ yen kuma t'o la n'i y'i ka baara dɔn ka ban i kan ka taa sira min fɛ o fana bɛ yiri an b'o yiri la sira min bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka taa comme employé o siraw bɛ yen n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka cakɛda sigi o siraw bɛ yen an b'o fɛɛrɛw don u kɔrɔ k'o hakilinaw don u kɔrɔ ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ yir'u la min kɔnɔna na mɔgɔbaw quoi olu ka kuma u ka hakilina dɔw faamuya u la et puis u yɛrɛ ka se k'u ka sira dayɛlɛ u yɛrɛ ye u bɛ se ka sira dayɛlɛ mɔgɔ wɛrɛw fana ye parce que o mɔgɔ ninnu généralement minnu bɛ sanfɛ an ka mɔgɔba ninnu ye man di mais an bɛ fɛɛrɛ tigɛ pour que olu ka don ɲɔgɔn na u ka se ka faamuyali sɔrɔ tagacogo la et puis olu fana bɛ se ka ko min k'u ɲɛnabɔ ye o k'o ɲɛnabɔ ye o fɛɛrɛw de b'an bolo u ka se ka baara sɔrɔ finalité ye baarako ye ou bien u ka se ka baara créer soit u bɛ baara sɔrɔ ou bien u yɛrɛ bɛ u ka cakɛda dayɛlɛ u bɛ baara kɛ mɔgɔ bolo walima u yɛrɛ n'u ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ u yɛrɛ o de ye ne ka hakilina ye tuma dɔw la an bɛ journées kɛ an bɛ tile dɔw ta ka taa yɔrɔ dɔw la k'u invité ka ɲɛfɔli k'u ye mun de bɛ minnu kɔnɔ minnu yɛrɛ ye mun ye mun bɛ yen nɔ opportunité jumɛn bɛ yen a bɛ se ka mun de sɔrɔ minnu kɔnɔ a kan ka mun de kɛ minnu kɔnɔ an bɛ mun b'o ɲɛfɔliw kɛ ni jɛɲɔgɔn an bɛ journée d'orientation parce que u mago b'o la n'i bɛ don fɛn fɛn kɔnɔ i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ donc an b'o ɲɛf'u ɲɛna ni université dɔw bɛ partenariat la i comme Ahmed Baba colloque dɔ organisé hali ɲina j'ai sponsorisé en tant que petite entreprise junior j'ai accompagné aux réflexions qu'on portait sur l'autonomisation, l'inclusion du genre et également l'accès au travail.
travail des jeunes, des jeunes étudiants dans le secteur minier. Donc, au sommet, au panel, on dirait mais général Assimi Gouitaï. Donc, réflexion, hakilima chaman boro au konan. Donc, au barat tagabolo, ne connaît bolo bella. Oui, bella pour qui denmisɛnninw bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ surtout muso o de ye ne ka hakilina ye. kana na cɛw kɔ dɛ. ayi ma ɲinɛ cɛw kɔ musow ta ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka cakɛda la musow ta ka gɛlɛn kosɛbɛ. ne yan filɛ o y'a bɔ yen ne tun ja dɔ ye ne tun b'a fɛ ɲininka o ye mun ye mun ye mun ye. olu ye Pierre ye. nin ye Pierre de ye. awɔ l'émeraude nin ye émeraude ye quoi. nin ye mun fɛn de don a bɛ sɔrɔ. nin ye kuru ye kuru ye kuru nafamaba ye. bleu de wa. émeraude de don. bleu. émeraude. ne tɛ dɛ ale ye verti. e ka ɲɛfɔ ta. voilà. ale ye kuru manba ye. a ye mɛnɛ diɲɛ kɔnɔ. a ka gɛlɛn o ye gɛlɛya dɔ ye mais a bɛ sɔrɔ an ka farafinna yan nɔ. a bɛ sɔrɔ farafinna dugu caman na. awɔ an b'a feere. a bɛ Mali kɔnɔ yan. bon émeraude Mali kɔnɔ yan nɔ ma o ye fɔlɔ ne bɛ émeraude min sɔrɔ a bɛ bɛɛ yɔrɔ wɛrɛ kan na mais ma Mali ta ye fɔlɔ mais ni ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ nin ye fɛn malakite malakite o ye fɛn cuivre minéré de ye nin malakite donc nin fana bɛ don an ka pierrew la an ka kuru nafamaw la a bɛ se ka kɛ bijou ye a bɛ se ka don décoration na a bɛ se ka kɛ transformation électrique ye i n'a fɔ cuivre quoi u b'a bɔ ka courant siraw ni fɛnw dilan n'a ye u bɛ se ka fɛn caman kɛ ni cuivre magoɲafɛn usine mɔgɔw mago bɛ fɛn o fɛn na alliage fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ sɔrɔ nin na o cuivre awɔ n'i y'a ye an bɛ yɛlɛ sɔrɔ cuivre b'a la awɔ fɛn bɛɛ nin to malini ale bɛ kɛ kɔnɔ ye awɔ a bɛ kɛ kɔnɔ ye a bɛ se ka kɛ bracelet ye awɔ ale sɔrɔ Mali la yan nɔ fɛnɛ a bɛ sɔrɔ Mali la to malini nɔ la n'o de bɛ yen o fana bɛ sɔrɔ Mali la Eurobi a bɛ kɛ kɔnɔ ye a bɛ kɛ bracelet ye a da ka gɛlɛn kosɛbɛ a modèle ɲɛnama y'a sɔrɔ a ma modèle ɲɛnama a ye minnu diɲɛ kɔnɔ miliyɔn caman na ni bilenman ni bilenman ye i bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ sɔrɔ i bɛ sɔrɔ Mali bɔ ka taa feere bon artisan b'a kɛ u b'a bɔ ka taa ni prémeti fana ye Mali la a bɛ Kayi mara la kosɛbɛ nin bɛ bɔ en vrai yɛrɛ ni tɔn caman de tun bɛ taa Asie an ka mɔgɔw bɛ taa n'a ye Asiatigiw b'a san dɔw b'a kɛ kɔnɔw ye ale bɛ don kɔnɔ na a bɛ kɛ décoration fana na awɔ o bɛɛ ye kelen aw bɛɛ ye kelen mais malakiti an ye cuivre min fɔ o y'ale ye quoi ni saphir o ye bleu ye o fana bɛ kɛ o bijou pierre précieuse ye a fana ye minnu diɲɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ Mali la a bɛ sɔrɔ diɲɛ fan caman i y'a faamu mais comme a baarakɛlaw man ca fɔlɔ artisan de b'a labɔ bon an ka femme artisanale minnu bɛ min na olu b'a baara kɛ kosɛbɛ bon ne bɛ ale fana baara kɛ dɔɔnin ni améthyste de ye nin ye o fana bɛ kɛ bijou ye voilà a bɛ kɛ décoration na. ji tɛrɛn kosɛbɛ Amadou Camara an b'a Maïmouna fo kosɛbɛ a filɛ ka ɲɛfɔli kɛ ninnu min na tan o tun tɛ ninnu dɔn nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka ninnu ye ɲininkali min bɛ n'o tuguni na o de ye k'a fɔ an balaka minnu bɛ baara kɛ ka ɲɛsin ɲɛfuma bɛ dugu jukɔrɔ ko baaraw ma a dɔ la i b'a sɔrɔ k'a fɔ o bɛ degun dɔ sɔrɔ o yɛrɛ ɲɛ ni o degun sɔrɔ la yɔrɔ o kan ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka se ka o yɛrɛ bɔ o degun kɔnɔna na. donc an ka baara belebeleba y'o fana dɔ ye parce que muso caman bɛ bɛn ne wele min ye gɛlɛyaw sɔrɔ Maïmouna an ye nin kɛ n dɔgɔninw bɛ ne ɲininka bon ne kan ka taa sira jumɛn fɛ karisa bɛ an bɛ min kɔnɔ nin bɛ ka nin kɛ n na nin bɛ ka nin kɛ n na bon ne ye min f'u ɲɛna n ye min f'i ɲɛna i ka compétence kɔfɛ i ka ɲɛɲinini kɔfɛ i ka ɲɛdɔn kɔfɛ baara ɲɛdɔn kɔfɛ i kana to mɔgɔ si i ka sira ɲagami i ka objectif i k'i ɲɛ da o kan ko o ko mana k'o kɔfɛ n'a sɔrɔ a bɛna don i ka objectif la i k'o ta ka bɔ yen n'a bɛ baara kɔnɔna na i ka sɔn o ma mais min tɛ baara kɔnɔna na i kana sɔn o ma i y'a faamu parce que min fana na conduite bɛ yen kɔdi caman de bɛ yen nɔ baara kɛcogo bɛɛ fɔlen don min kɔnɔ mɔgɔw kan ka baara kɛ cogo min na i kan ka to hukumu min kɔnɔ norme caman de bɛ min kɔnɔna na donc ni mɔgɔ dɔ y'i bɔ o kɔnɔ k'a bɛna don ni cadre wɛrɛ kɔnɔ i kana sɔn o ma i bɛ ɲɛfɔli kɛ i ka ɲɛmɔgɔw ye i bɛ ɲɛfɔli kɛ donc i kana sɔn ka bɔ o kɔnɔ i bɛ baara kɛ tilennenya kan puis i kan ka min kɛ i k'o kɛ dɔrɔn i ka bɛɛ bonya i ka sabali parce que a contrainte ka bon parce que jamana yɔrɔ de don baara fanga fɛn de bɛ yen nɔ
ni baara fanga fin bɛ yɔrɔ min na a gɛlɛya ka bon opération b'a la kojugu f'i ka sɔn o ma i bɛ se ka baara k'o kɔnɔ. Amadou Camara an b'a to Maimouna a k'a senfɛ bɔ dɔɔni ni min f'u ye a bɛ n'a fɔ kuma ka nɔgɔn ma ne yɛrɛ ye. Kosɛbɛ ayi ayi an ka karamɔgɔ ayi an ka karamɔgɔ ayi an ka karamɔgɔ ayi an ka karamɔgɔ tiɲɛ na muso bɛ se kuma ne yɛrɛ dabali b'a la o bɛna ne tɛmɛ sisan Amadou Camara teliya tɛ a tɔ ye question saba bɔ ɲɔgɔn kɔ an min ta ka ɲɛsin Maimouna ma mais san'o cɛ an b'a to a ka fiɲɛni bɔ a senfɛ dɔɔni kunnafoni baara an ka jantan ta bawo an kɛlen bɛ k'o sigi an yɛrɛ kan lada o bɛ kɔnɔna na teliya la an n'o kumabaw tɔmɔ an b'a daminɛ ni n'aw ye ka sɔrɔ ka ɲininkali tɔ tɛ ka ɲɛ Maimouna jamana walanba essor nin ye kiriko binako ye a n'a fɔ an ka minisiri ɲɛmakɔrɔ son excellence monsieur Moussa Mara k'a a ye kanabila sɔrɔ Amadou Camara kamarakɛ bamanankaw ka Amadou Camara n'a ka di i b'a fɔ ko tabarakaw ka Amadou Camara ambassadeur b'a ye k'a fɔ y'a fɔ cogo min na gouvernement kotigi Gale kɔrɔ an ka jamana kɔnɔ Moussa Mara ko a ye kanabila sɔrɔ o kɛra mana min na a b'a o kɛra a fɛ ka bɛn ni civil don u tɛ kɛra o tile Gale sanba 2026 ye Amadou Camara n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra sababu monsieur Moussa Mara kɔni a k'a ka denbaya lasɔrɔ mana min na ni a bɛ laban ni k'a kunbɛn nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ b'a ye k'a fɔ a ye san kelen bɔ ɲɔgɔn o de kɛ ni min f'u ye ko banana ani ɲɔgɔn cɛ Amadou Camara o b'a yira k'a fɔ hali bi san kelen tɛ a ye nka o ko min ma ko un an avec ko un an de sursis o b'a yira k'a fɔ Amadou Camara ni ko in bɛ tali kɛ jamana gouvernement kotigi Kane la Moussa Mara a ye a ka kanabila sɔrɔ san kelen tɛmɛnen kɔfɛ kaso kɔnɔ Amadou Camara baw ka hakilijigɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ o tɛ kalo sanba 2025 Mali jamana gouvernement kotigi Gale kɔrɔ in waati a kun mɛnna kiiritigɛlamɔgɔw fɛ ne ka san 2 kaso da a kan a yɛrɛ k'a fɔ a na san kelen kɛ tugule ngalaba ka san kelen kɛ ni o ko ma ko avec sursis i b'a ye k'a fɔ o kuma a ka surun dɔba o tun ye mɛti mɔtagatali ye o tun ye a yira k'a fɔ ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan sefa wari waa kɛmɛ bɔ ɲɔgɔn ko o kuna sara a fɛ ɲɛsin ya kuma b'a la jamana ma Amadou Camara kamarakɛ ni a ta k'a lajɛ o waati n bɛ tali kɛ kiirisoba n'an k'a ma ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité o tun ye jalaki min ta ka ɲɛsin Moussa Mara ma Amadou Camara nazaraka o de ye nin ye k'a fɔ ko atteinte au crédit de l'État opposition à l'autorité légitime incitation au trouble à l'ordre public Amadou Camara no o fɔra o maɲi Amadou Camara kana to o ka fɔ min fɛ crédit d'État ala kana tɔn o kɔnɔna i yɛrɛ k'a fɔ san 2 tun kɛra ka di Moussa Mara ma san kelen ko ni a tila k'o kɛ kaso la o san kelen dafara a taara k'a segin ka na a ka denbaya kɔnɔ ka bɛn ni civil don o tɛmɛnen o kɛra awɔ Samara n'i taara kiiribulon la n'a fɔra ma ko condamnation avec sursis o ka di dɛ o ka di mais n'a fɔra ko ferme subhanallah ala m'an kisi la Samara n'a ye essor bila an bɛ indépendant kanabila a ye n'a fɔ nin kɛra an bɛ taa kalabankurakaw fɛ yen ko denmisɛnnin 2 ko olu kɔni jasora mɔgɔ dɔ a ye n'a fɔ o yera denmisɛnninw yera Amadou Camara kamarakɛ n'i ye a ta k'a lajɛ polisilakaw ka commissariat ba min bɛ kalabankurakaw fɛ yen don ni alamisa don kalo tile 30 sanba 2026 ye ni tɛgɛ da maa 3 kan bɔ ɲɔgɔn ko maa 3 minnu don sigidamaw don a bɛ n'a fɔ o dɔn bɛ denmisɛnnin dɔw tununi na denmisɛnnin minnu don o bɛ minɛriw ko fɔ Amadou Camara kamarakɛ maa 3 minnu mɛnna an balaka dɔ bɛ a la min tɛ maa dogolen ye polisilakaw bɔnna kun kan ko Amadou Camara kamarakɛ ka san ka kɔn min fɔ ye kalo tile 30 ɲɛ o tɛ a tile 29 ye wa i b'a ye k'a fɔ ko dɔw taara u ka dusukama yɛrɛ ka sanga ni plainte dɔ de ye a yira k'a fɔ Amadou Camara olu den kɔni olu tunna mani san 5 ani npogotigini san 2 a kɛra kalabankurakaw fɛ Amadou Camara o nɔgɔnin fɛ polisilakaw o ma a ko bila da girindara ko o ye ɲinini min don o nɔgɔnin fɛ Amadou Camara kamarakɛ o laban ka taa tigɛ da funakɛni 2 minnu na cɛmanin san 5 ani musomanin san 2 Amadou Camara k'a sɔrɔ o bɛ kɛnɛya la polisilakaw ka laseli kɛyɔrɔ ni u ka sigi de communication ye o laban k'a yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ maa minnu na musolaka dɔ bɛ a la min bɛ san 10 ani sigi bɔɲɔgɔnko bɔ o bɛ daminɛ F la jamu o ye den ye Camara a ko o bɛ a yira k'a fɔ ale yɛrɛ de ko yɛrɛ
a ko yɛrɛ a cɛmancɛ yɔrɔ ko a ye bisi de f'u ya ayi an ka tɛmɛ baara ye fɔlɔ a ko ale de ye a ko yɛrɛ a jubaju ko Amadou Camara ka ko a ba o ye AS ye a ko o si san 42 ko tɛgɛ dara o fana kan Amadou Camara ka fara a kan ko a ka mamɛcɛ o ye son fiancé YO o sa o ye san 30 ko tɛgɛ dara o fana kan Amadou Camara kamarakɛ ba bɛ n'a fɔ maa saba ninnu sira kɛmɛ a kɛ k'a fɔ olu de tun bɛ den danni ninnu sɔrɔ ka tunu o ye ten Amadou Camara e b'a ye k'a fɔ kamanaganko don a ko den ninnu tun na kalabankura mais kamanagan ye min ye den taara ye fɔ Lafiyabugu Amadou Camara a ko tɛ kamanaganko ye wa a ko musolaka min yɛrɛ o tɔgɔ fɔra kuma daminɛ na FD tɔgɔ ye ko Amadou Camara nin tɛ o siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko a bɛ deli ka minɛ kabini masikolo tile 6 tɛmɛnen ye olu kɔrɔ musolakaw fɛ ka sababu kɛ ko a tun ye den dɔ jaso ka tunu olu ye tɛ fana ale ka baara bɛn n'o ma ka baara bɛn n'o ma musolaka don Amadou Camara kamarakɛ a ko bonya ka bila a saba minnu ko ne kitile mo ka bolo ka ɲɛna to no se sɛgɛsɛgɛli kɛ u jabala ko koba nani ni na da u kan ko tay na da u kan am to indépendant kɔnɔ a ina fɔ polisilakaw am se ka tɛgɛrɛ ba fo ni yɔrɔ in na fɛn min ɲɛnamini ma fɛnw i b'o dɔn ne m'o dɔn i b'o dɔn cogo di awɔ aya ko o caman a ina fɔ u y'o caman minɛ min tun ɲɛsinnen bɛ Kolokani ma Amadou Camara kamarakɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o ka kunnafoni sira labana k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ka se ni kunnafoniw dilen ye o ma kosɛbɛ fo 15 ans bugu o commissaire de police min kun bɛ Jibiri Ɲamele bolo Amadou Camara a n'a ka cɛdenw o filɛ ka tigɛ da mobili dɔ kan mobili min bɔlen don a kun bɛ labɛnw kɛ ka bɔ Ɲamele le sɔfɛ ka da kita Kolokani dugu kan a ko kuma min na o mobili ye o ye mina fɔ o kun sɛbɛn mobili la kosɛbɛ fana ka mobili dɔ ka dɔ a ma ɲɛ min ko Amadou Camara tigɛ sɛbɛnw na tile a bɔra yen koyi ko o taara sɔrɔ mobili in kɔnɔna na a tɔn dɔ o fami tɛ den ka fara mana foroko dɔ kan o fana fami fɔ k'o dan gɛrɛ dɔ Amadou Camara tramakini o furakisɛw o 150 plaquettes de tramakine Amadou Camara o tun bɛ o kɔnɔ ka fara o kan 200 plaquettes de tapantadol Amadou Camara ka fara o bɛɛ lajɛlen kan 11 briques de chanvre indien ko Amadou Camara nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ mobili in kɔnɔna na ni o kun bɛ k'a sɔrɔ ka kun ɲɛsin Kolokani ma Amadou Camara mobili in kɔnɔna ma a ko u ye mun kɔni fɛ u ye wele bila olu ma a maa fɔlɔ o de ye SK ye san 20 bɔɲɔgɔnko KLD ye san 18 SD ye san 19 lajɛlen ye denmisɛnnin fitinin Amadou Camara o n'o kɔni fɛ labana k'o ta k'o di hali bi i kiri tigɛ mɔgɔw ma ni min bɛ sen na janko o dɔn min ma ye ko in na u ka se ka o lakali maaw ye Amadou Camara kamarakɛ waati dɔ tuma sera an ka se ka na jamukan kɔnɔ ko bɛ se ka jamukan kun cɛ ni an ka den maa wuli parce que an ni ɲininkali ninnu talen ka tigɛ ma kosɛbɛ ya teliya la o bɛ yen Maimuna ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ ale bɛ kɔnɔ suruku kan di i lafiyara dɔɔni an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye aw bɛ baara min na min bɛ tali kɛ musolakaw olu ka bɔ nɔgɔ la n'u ka ɲɛta o sabatili ma an bɛ don min ko bi yaliwa a jɔyɔrɔ jumɛn yɛrɛ musolaka ninnu kan quel est l'impact la plus grande participation des femmes peut-elle quel impact une plus grande participation des femmes peut-elle avoir sur une situation minière responsable et durable? C'est bien compris. O faamuya jara n question ɲɛna kojugu musow kɔni ni muso cayara min bɔ cakɛda la o nafa ka bon kojugu parce que muso yɛrɛ ye manager de ye muso ye ko ɲɛnabɔla de ala ye muso da an ko ɲɛnabɔ kɔnɔ bon an ka min kɔnɔna na minnu bɔli tɛ se ka ɲɛnabɔ ni ko ɲɛnabɔlaw tɛ bon ko ɲɛnabɔ ala y'o dɔn n'a ma ka sɔrɔ an ma taa ekɔli la an ma taa foyi la sabula sokɔnɔna ka daminɛ sokɔnɔna na ka taa fo kuma ye cɛ dɛ voilà musow de ye kotigi ye u bɛ ko ɲɛnabɔ bon ɲɛnabɔli kɔni ka nɔgɔ bolo a fɛɛrɛ b'u bolo a fɛɛrɛ b'u bolo wa min y'u min da ko o ko kan i bɛ k'a ɲɛnabɔ mun ɲɛnabɔ i y'a faamu donc minnu cakɛda la ɲɛnabɔli ani kalan dɔɔni muso mana fɔ k'a bɛ fɛn fɛn ɲɛdɔn a b'o ɲɛdɔn fo ka s'a dan na i y'a faamu donc ni muso cayara o hukumu kɔnɔna na o tɛ foyi ye fo ka min la sankɔrɔta k'a lataa ɲɛ pendant c'est-à-dire durablement quoi dans le temps ɲɛtaga kuntalajan muso mana u tɛgɛ don a la a bɛ kɛ ɲɛtagala kuntalajan parce que muso ka baara
seri ka bon kosɛbɛ n'a ye fɛn o fɛn minɛ a b'o kɛ a bɛ baara kɛ ni sɛbɛ ye n'a ye baara minɛ a b'a minɛ ni sɛbɛ ye wa a bɛ kɛ ka ɲa fɛnɛ n'a ko k'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'o kɛ ka s'a dan na donc n'o cayara baarada o baarada la i yɛrɛ b'a dɔn o ye ɲɛtaga o ye donc muso jɔda ka bon o la kosɛbɛ donc c'est que femme veut ala ye nafolo dugujukɔrɔ nafolo min d'a ma a tɛ se ka ɲɛnabɔ ni muso bolo t'a la dɛ fo muso jɔdaba de ka y'a la mais na an ɲɛ b'o jɔyɔrɔ la parce que bi muso dama dama bɛ minnu kɔnɔna na an ka musoba dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali tile 2 tɛmɛnen na madame Karambe Awa Wunjam ani docteur Madani an y'a kuma an y'a baro kɛ parce que ale kɛra muso fɔlɔ min ye database o y'a sɔrɔ hali segi ma na fɔlɔ information fɛn fɛn tun bɛ minnu kun na direction kɔ an ka direction ba ninnu na ale de y'a information bɛɛ bɔ bɔlɔlɔ sira kan quoi i n'a fɔ a b'a fɔ cogo min informatique voilà c'est une informaticienne très douée une ingénieure en informatique a bɛ retraite la bi an ka foli b'a ye muso bɛ yen nɔ madame Lɛnta Awa Ba ale kɛra ministre géologue de muso baarakɛla dɔ minnu kɔnɔna na mais a kɛra ministre ye jamana in kɔnɔ a y'a jɔyɔrɔ fin o ɲɔgɔnna caman n'u sɔrɔla ka don mini cakɛda la hakili la kɔni Mali b'a ɲɛtagaba sɔrɔ a ka dugu yɔrɔ nafoloko la ala k'a kɛ ten caman bɛ yen bi bi in na parce que an ka dɔgɔnin minnu bɛ yen u pɛrɛnnen don ka défi relever u pɛrɛnnen don ka gɛlɛyaw bɛɛ tɛmɛ ka ɲɛtaga ɲini parce que u bɛ ka former kosɛbɛ u ka formation ka ɲi u bɛ fɛn caman ɲini k'u ɲɛdɔn kalan ka don e ne sɔn ka kɛ ministre de l'Économie donna nataw la ala k'a nɔgɔya Amadou Camara waati sera an tɔ ye miniti 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka ɲininkali yɛrɛ tɔ tɛna se ka kɛ yɛrɛ tɔ ye ɲininkali 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ o la an bɛ kuma segin a yɛrɛ matériel la an bɛ kɔrɔfɔ ko jɔkɔrɔfɔ tugu ninnu na ka sɔrɔ ka jamukan ne k'a bila ayiwa an ka weleli an diya an bɛ Pilipila TV filɛbaga bɛɛ fo yana ka siɲɛ laban a ye siɲɛ a kɛlen ala sɔn a tɛ kɛ laban ye an bɛ karamɔgɔ na ka denbaya fo weleli diyara an ye journée panafricaine des femmes o journée ba ye hali bi an ka cɛsiri muso cɛsirilen k'u bolo di ɲɔgɔn ma minnu ma sira sɔrɔ an ka sira di olu ma minnu mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ ka di olu ma an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo k'u hakili to musow la cakɛda bɛɛ la wagati yɔrɔ bɛɛ la pour que ni musow lafiyara jamana bɛ lafiya ni musow ma lafiya jamana tɛ lafiya du tɛ lafiya sigida tɛ lafiya donc jamana ka lafiya a bɛ musow bolo an bɛ musow fo minnu bɛ tenitigilakaw finitigilakaw an bɛ jamana bɛ wagati min kɔnɔ bi an ɲɛ bɛ muso cɛsirilenbaw la dɔw bɛ kungo kɔnɔ dɔw bɛ olu na anw yɛrɛ don an bɛ kungo kɔnɔ an bɛ wuli sanfɛ an bɛ jiw kɔnɔ donc an b'o fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ femme scientifique lieu scientifique bɛɛ fo muso o muso min ye science kalan kɛ n'i bɛ k'i cɛsiri an ka foli b'i ye an ka bolo de bɛ maa hali bi pour que jamana in ka taga ɲɛ farafinna ka taga ɲɛ donc musow ka taa ɲɛ. o ka ɲi o kuma na ni muso ka ni muso taara ɲɛ o ye jamana de taalen ɲɛ éduquer une femme c'est éduquer une nation parce que n'i ye muso kelen kɔni kalan o ka ɲɛ sɔrɔ i ka kan siga la se jamana dɔ de ɲɛ sɔrɔ ni muso y'a sɔrɔ ale ni den ni fa ni bɛɛ b'a sɔrɔ ni muso y'a sɔrɔ dɔrɔn bɛɛ b'a sɔrɔ ko fɛrɛ bɛ musow bolo o de la kuma dɔ la b'a fɔ ko la nuit porte conseil dɔ ko ma la nuit ne porte pas conseil c'est les femmes qui portent conseil ala ka musolakaw ka laɲini sɔrɔ n'o kɛra bɛɛ bɛ lafiya parce que olu de bɛ hakilina ninnu di ma fɛrɛ bɛ muso bolo dɛ Mamina vraiment an b'i fo kosɛbɛ waati ko dɔ n'o tɛ n'a danna ma an bɛ continuer ni vraiment ka sɔrɔ ka n'an ka wele jaabi ka nin fɛsifɛsɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ laɲini min b'i bolo ala k'a sabati sabula ni sabatira jamana a ka ca ala fɛ ni musolakaw bɔra ɲɔgɔn la jamana bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ala k'a kɛ ten an b'i fo kosɛbɛ ka kanubaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi u garisɛgɛ kɛra fɛn min ye an da sera ka min lasɔrɔ k'a lase ma o de kɛra nin ye ala k'a faamuyali ko ɲuman ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma n'ala sɔnna Mamina an b'a ɲini a fɛ ni mana k'a laban sisan komi a ko bɛ cogo min na ɲininkali tɔ tun bɛ ma se ka kɛ Mamina la n'an tilara an n'o labɛn
parce que Mano to kumpana et puis à la situation c'est très très détaillé, très explicité, surtout Pierre Loumou Abdoulaye Mouati Pierre Loumou na fanga ali kenya tanfa en fait Pierre Loumou be baraka ali kenya la non ayo mo ben ka Pierre do ala ma den ben ka Pierre do kurudo do ala yo mo da ni ka kurudo donc kurudo be baraka yi farla se kana ni hakili sigi do be se kana ni farkolo jeli do be baraka ni jeli do baraka ni hakili non Pierre Loumou na faka bon fat se ka fala ba vous imaginez avec kenya ke abi fin thérapie be se ka kenya si ça Amadou Kamara photo mina et wati ko nana ntantema na dani mai akunda tai elle est au fond de ses idées mais malheureusement c'est un problème de temps mais n'empêche ala ansela ka minke na ngul ba dia ko mai na elle lu dauma sur les pierres là l'utilité de ces pierres là l'aspect économique là c'est la réflexion c'est très très important là peut-être on suppose que elle reviendra très bien. Inch'Allah, avec plaisir, Inch'Allah. Amadou Kamara Kafwa Salamanta et de journée nous on a mis Hakid de la West donc on a mis que eux aller muso et toyi avec on s'est pas trompé du choix mais kana kana kuma bien kan ayo muso engagé le conseil la mafoka wali nous na nyafo ama mbara kenyo je swabudi ambara kenyo sedunyare ama foko ama foka la ndo kondendo nini maika ndo swabudi sedunyare ande la mafoka wali ndo jina tiwe swabudi na nyare ande ndo bal magado dans un délai plus bref encore un futur immédiat, un futur proche. mon père Mali bébé ni infusé ka ji kala ka ke teka unele Tiens mon père ani mbo gundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do bien mangani sisan kɔni ye teko jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ Jama jara kadua kete zarai makele ngadanga mena budjiye Allah farafidenu jara kadua kete zarai makele ngadanga mena mudunchiye Allah Malima muso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice dun
Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najini nkura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najini nkura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 00 76 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najini nkura buyan poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantiers kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 ciment in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira chantiers kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don chantiers kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni ciment kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka ciment dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka chantier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la ciment an ka baara.